alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kan bako an baw fo dante foli mina ka foye ko nyoko emission mandi ni yo damna tay zigiri wati mali kuna foni poinati ale jabranika kan bako on yodi foye na ambiano ka awla ni soja chugo yamina ko boku chama kala ma chugo yamina zigiri kuka kan bako bi anya muno kase anga belebele zigiri dara warabado ma a bitay nage bashe ko mina bi desede zigiri baba ne ko en bado mo chama bado bo mo chama ya ka dongli me fana abse ke fana mo chama fana ma delika ai maybe obina baba yi on a plateau ka bi atna kuma janya ko menda o mentikilai ami kuma de ayerema aba yere fo oyi oni on am se ka famel ko nyuma soro aka tugamina assalamu alaikum baba wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh sumako basfiti alhamdulillah wallahi mi ala tanu basfitina ni watina inshallah amina ya rabbi ami okay baba yibseki yere fo ana fleli bako ya fsika famel go nyuma sori ka chukum basito ola babati dore babako zigri sira kan we wolo ko baba la khari o de nga fembe kan nga clipu nga afishu baba la khari o de nga zigri noka donc baba ko ni zikri dalade alani awsabu inshallah baba to foje baba yarako okay famille ko nyuma soro lola aywa baba ibiseki kamfli par furki kan boko karo kado vraiment ni baba yi hal ni musique ti baba koro aka ko ti changer ne tien muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima Jiena tige bigata bolo minga jiena tige kasuru banina jiena bita bolo minga jiena tige kasuru banina nini ko aga suru banina neta bandundo efeneta bandundo uwa uluta bandundo tamasiya minjira lanela ubajira aga suru banina Aye baba lamede ne kanu majama kalame ako wolo kunye tinye be wolo tin ndoyara aye baba lamede sigi gashi dunu bana peu aye zigire baba lamede balimaya hine badenya kunye hine badenya la bi badenya hine bana o kama jinya gasru banina walay baba ma foi fani tiento yi a jenati gen to man no ne ayere dama yere ka nyoko faka folo ka so ala yere ka ko masama folo wallahi okay kuma na alibi ala ka here kanye ami ala ka ankishi ka antaga ko jugu toroma ami na manya ka ban soro dungo ka soro ala yere di ka kudu wallahi mo amoko nyoko makana sigatala okay onya na baba sa amna temeni anga babuye komi emission yere ye togo zigiri wati che baba zigiri kore femi baba bise ko o donya fo anya sigatala mogoy bi mindo ni danika dontala itefli ngani ko kiba dépasser avec dore de bulu zigiri ti dore ala kosmako zikru abekle ala kosma awo okay famille hoñ man soro lula mais baba kada ka ke dongli munana ni oyi donc kada ka ke dongli tabolo na no oyi tabolo be kili ngo zigiri ala kosumay ne be se ka zigida sisan min sigi benga zikru ke ka astaghfirullah wurdi astaghfirullah o zikri min se kan sigi ka la kalimatu shara wurdi la ilaha illallah min so wurdi ani mo yada la ilaha illallah allah la ilaha illallah allah afina ka ala kusuma de galesra ka take dongli donc ke ka kira ka soli e be se ka ke sumayala ne be se ka kira ka soli ke dongli ka da fukana da absaka ja kan ma ko bisa fo ibiga ni kelma min dana akadni ikani kelma dana ube ka to ni kelma danga wajulu ke rola donc me zikru de do ya ke ka sumaya do ya ke ka ke dongli e ko la ilaha illallah la ilaha illallah c'est tout simplement bekli bo o kra na bolo at nasra do yi ka ke dongli
Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la baba. Siga t'a la. Hali bi an bɛ zikiri ko kɔnɔna kan. Siga t'a la. Sisan zikiri ani fɔlɔ ta baba yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Siga t'a la. Bon fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri danfara foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que a bɛɛ ye zikiri de ye. Zikiri in b'a nɔ de la. Différence min bɛ se ka kɛ a la kunun minnu tun bɛ k'a da ani bi mɔgɔ minnu bɛ k'a da olu dabagaw de tɛ kelen ye sinon zikiri a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bon kunun ko dɔ tun b'o olu t'a la o tɛ bi t'a la bon mun y'o kɛ kunun maa minnu y'a da olu m'o don a la bi mɔgɔ minnu y'a da olu ye fɛn dɔ don a la parce que a dabagaw tɛ kelen sinon a bɛɛ ye zikiri kelen ye de awɔ. Faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la mais sisan fɔlɔ mɔgɔ n'an b'a fɔ minnu ye zikirida daminɛ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba ninnu olu bɛ yen nɔ sisan mɔgɔ olu b'a da cogo min est-ce que fɔlɔ mɔgɔ ninnu o bɛ sisan denmisɛnninw wele ka kuma u fɛ zikiri taabolo la? U bɛ caman wele ka kuma u fɛ donc hali ni u ma caman wele u bɛ se k'a kɛ leçon ye an b'a leçon ta k'a to an ka so parce que an donna dɔnkilida la k'a sɔrɔ fɔli de bɛ a la an karamɔgɔw kɔ bon olu ye miliwari de ye n'u ye fɛn fɛn kɛ an b'u filɛ de olu ye dubare de ye quoi an bɛ filɛli kɛ olu la donc n'olu y'a kɛ ka ɲɛ dɔrɔn an bɛ tugu kɔ n'u y'a kɛ ka tiɲɛ a bɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ ka tiɲɛ o kɔ a bɛ se ka kɛ dɔw fana b'a kɛ ka tiɲɛ dɔw b'a kɛ ka ɲɛ o kɔ mais ne ɲɛ kɔni tɛ fɛn tiɲɛnen la fɔlɔ ne tɛ fɛn tiɲɛnen ko fɛn dɔ ye man ɲi ne t'o la fɔlɔ. Tabarikala kumana hali bi ala k'a ɲɛ ka taa fɛ a kana tiɲɛ sira fɛ. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la sisan baba an bɛna don baba yɛrɛ ka zikiri ko kɔnɔna ko kan. Baba ye zikirida daminɛ wagati jumɛn a daminɛ ni san cɛ a bɛ san joli la? Jɛnɛba a diyara n ye kojugu ne ye zikiri daminɛ 2006 ka na 2007 la hakili bɛ min na 2006 ni ma fili ne ye dɔnkili daminɛ o waati o ye zikiri sinon kun bɛ dɔnkili kɔnɔ. Ok faamuyali sɔrɔla la 2006 ka na se sisan ma baba ye album bɔ? Baba ye album bɔ. Album bɛ bɔ a bolo. Album b'i bolo. Siga t'a la. Tabarikala hali bi ala k'a tɔ nɔgɔya. Amina ya rabi. Ok baba faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la mais baba i ko k'i y'a daminɛ 2006 baba i donna a kɔnɔna na i ma degun sɔrɔ a kɔnɔ i n'a somɔgɔw cɛla la walima baba y'a sɔrɔ dɔnkilida kun b'u ka du kɔnɔ de? Alhamdulillah ni diyara n ye kojugu. I ko kuma gɛlɛya sɔrɔ a la ni somɔgɔw cɛla la hakili la y'o ɲininkali kɛ donc o ma gɛlɛya sɔrɔ ne ni somɔgɔw cɛla la parce que n'i ye fɛn min kanu i bɛ taa n'o tasira de sɛbati ye fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka bɔ k'a k'a den kɔrɔ donc ne ka dɔnkilida ne fa tɛ dɔnkilida ne ba tɛ dɔnkilida ne balima tɛ min bɛ dɔnkilida ala de ye ne yɛrɛ de choisi ka n bila dɔnkilida la alhamdulillah wa n bɛ k'a dabi a diyara diɲɛ kanu fɛnɛ. Ok kumana hali bi ala k'i kanu don diɲɛ maa bɛɛ la. Siga t'a la. Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan. Ami. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la baba komi an ye dɔɔni kɛ kuma na n'i ye mɔgɔ wele k'a bila kuma na ne b'a dɔn fila minnu sigi bɛ k'an lajɛ dɔw bɛ sɔn ka sunɔgɔ de. Siga t'a la. Ok baba i bɛ se ka i kan fili dɔɔni walasa kanubagaw ka nisɔndiya cogo min. N'ala sɔnna ma. Mamadu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taslima muso bɛɛ b'a ye jɔn ye ne baba ko Fatumata Zahra Alakira woloden na wele ne baba ko Fatumata Zahra filanu mama na wele ne baba ko Fatumata Zahra Useni la sanama ne baba ko Fatumata Zahra ale foro muso bi wele la ne baba ko Fatumata Zahra muso min bibi la muso nye kata alijine su ko kɛra saraw ye ala elbatu sani Fatuma saraw ka fatu hakumana Seydina Ali ye ako Aliyuma ni saya sera Halima
kumana mina ha uga sutura ke ala o kumana la sa sera Fatuma ma sufela la haliuya suku ako sufela la mogo nani nde asu selike o kumana la oye Johnny Joy habazari gafari ani alasani ale Husseini anani na eba murutigide ala Seydina Aliyu sajaja muso ubeba Johnny ni baba kogo Fatuma Zara El Batul wa fana jara Fatuma tale fasasi de ga daka ban wallahi se ga daka bane sigatala okay mana albi alaka anyere nya kan ta do kono amina ya rabbi okay baba komi iye dofo iyere ka kula ini somo chele ku kuma digundo iga dongli da kula wallahi okay sisa amina baba yere dongli kono nana iye gele jumon soro akona na David 2006 kana sese sama sigatala alhamdulillah Seyda baraw barabi ni obdamne gelala kana laba herela anto fara gelew kan yen nga ko nye dongi damne wati mina hakle 2006 de kafo sina yen solo dongi kono ni mam maseka wati soro ka fo aka dongi da damne na ay aleta kono de bon ne be wati donga dongi dala ne gele me soro dongi la parce que mogo do ba zigiri uma famu bo en tant que nous ma famu we gele adodi donc ni fe yin ka don o de kama me do ke dro ala ka an do mo cha ka teme an yeba ka parce que mogo munu bi iye ibe ni bara ina nu ta do o tse ka ibonya quoi donc toujours be do ma de soro ala bon ni adona we gele ado bani ne se ka fo no o gele ade soro dro parce que femi me ka fo ani femi me ka ke ma do we o ma famu folo wo ma don folo nulu sera ka famu dro gele abani ne se ka fo no gele ade soro bara ngona na bo alhamdulillah bi famu bi kana ala mo ka chame ga do ala parce que chamambe ga bo shweli ni moto kangaru la bi kata basikola la kata flini buton fo kata piano fo ko to ko deme abaluna bi alhamdulillah zigri asababu yayi ne bisa ka mi fo gelala oy mana halibi alaga hakli nyuwandi munuma fam ya kaje amina ya rabbi ka fam ya ko nyuwandu ma fana amina ya rabbi okay baba ni o gele fo ko gele bi yoram ne ko mi yere afon no ko ya bi no sigata no ya do ko ni kera mi ala tando mi sika fo no ya min kera sizama so lameba o sigilme ka lamedro abina fa ay dude jo donc lawbi ay mobile so bi ay warude so ay tosro note ni hera mi so donc na ne mi siko kenga waso koy ne politique do tige mene kudo ala ka dine na zigiri de asabu yi ne taranga tourne dola ala inshiri nye dongli da nya ankara mo fasada asidi suman Sherif Madan Haidara adiara dugula mo yi politique do kumbe politique jeune wonana a karsa aniga dongli la mais vraiment adiara ne mi fe ka tuki ko kalandiala mais boli bimbolo o la nya tike mine jamala ka baya dama ka tubi ka do dinena o don su fe be aya ka boli jini fuka ta se ma sabama o kera ne bolo duguni marala o hera ne bolo ne be se ka wasono yi konsara ka mado do ala ka dinena nga zigri sawiya tabarikala wi waso kubayre inshallah waso kubay mana halibi ala ka to no ko ya amina ya rabbil alamin mo ma fam ya hali saw baba bina fam ya ko fe okay baba ini zigri dala to wero obi je ka barake nyoko fe zigidra fefe mali kone ya funa boro dola eto ne mali zigidra bela jelen kadi mais zigidra me mega fila yere ma ne ne tisa ka barake
parce que diɲɛ fleur damadɔni di ni kɔrɔn filɛ ka tile bi filɛ ka bani filɛ ka baba filɛ ni ma mɔgɔ wi yɛrɛ kundi mais ni adamaden filɛ yɛrɛ ma dɔrɔn e bi kɛ suguya wɛrɛ ye mais ma minnu ma filɛ u yɛrɛ kuma olu ni baba de kadi parce que ne yɛrɛ ma filɛ yɛrɛ kuma ne ni sigidala bɛɛ lajɛlen kadi minnu y'u yɛrɛ kun dɔn. Ok, famille ko ɲuman sɔrɔ la halibi ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina ya rabbil alamin. Ok, baba ka zigirida kɔnɔna baba de la ka voyage ka taa kɔkɔnɔ na hali Mali yɛrɛ kɔnɔna yan. Alhamdulillah baba voyagera n taara jamana damadɔ na bɛ duuru bɔ. Mali yɛrɛ kɔni nɔra maraw la n ye caman kɛ n t'o yɛrɛ da dɔn. Bon comme i da sera kɔkɔnɔ ma n ma farajala kɛ mais n ye Afrique caman kɛ. Mana ala ka farajala ala k'olu nɔgɔya. Amina ya rabbi. Ayiwa aw minnu bɛ farajala an mago b'aw la dɛ. Aw baba invité ka t'aw fɛ yen nɔ. A ka taa zigiri duman k'aw kunna yen nɔ. Inshallah. Ok, famille ko ɲuman sɔrɔ la baba. Baba projet jumɛn b'e bolo dans l'avenir i bɛ fɛ ka kɛ zigiri ko kan? Bon alhamdulillah. Projet min bɛ ne bolo zigiri ko kan. Bon n'a ma kɛ fɔlɔ i tɛ se k'a fɔ fɔlɔ quoi. I tɛ se k'a fɔ fɔlɔ. Parce que toujours fantan bɛ da ka miiri de ko ni wari sɔrɔ dɔrɔn mɛ nin fɛn masina kɛ ni wari nana dɔrɔn a tɛ se k'a kɛ. Donc an hakilina ka ca to projet caman de bɛ ne bolo zigiri ko in na mais n bɛ se ka bakuruba min ta k'a fɔ dɔrɔn zigiri in ka dɔn ni zigiri nin dɔnna dɔrɔn projet zigidala ka projet bɛ monter. Awɔ u bɛ zigidala ka projet monter fo zigidalaw yɛrɛ bɛ taa u damana sara cɛ min ni artiste ka sara tɛ kelen parce que an bɛɛ de artiste ye an bɛɛ artiste de o sara b'a dama mais k'a fɔ dɔrɔn ko zigidalaw ka artiste ka sara cɛ ka tila ka zigiri sara fɛnɛ cɛ u bɛ ka ala fasa min da kan ala ka maɲumanw fasa min da u ni nin fɛnɛ ka kan n'o o dɔnna Mali kɔnɔ yan o don bɛ se. Ayiwa inshallah. Ok mana ayiwa ɲɛmɔgɔ an b'aw bolo dɛ an b'aw bolo an zigiridalaw an b'aw bolo dɛ parce que ne yɛrɛ farala zigiridalaw kan min bɛ zigiridalaw wele k'u ɲininka kɔni i yɛrɛ fana bɛ farala. Ok famille ko ɲuman sɔrɔ la baba komi émission a bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma conseil jumɛn bɛ baba bolo k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna zigiridala denmisɛnninw ɲɛna u bɛ se ka tugu mɔgɔkɔrɔbaw kɔ k'a kɛ komi n'a fɔ cogoya min na mɔgɔkɔrɔbaw fana y'a kɛ ten tɔ. Alhamdulillah Seyda i ka nin diyara n ye kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ne yɛrɛ b'o o la an zigidala denmisɛnninw ne b'o o la parce que ne ma kɛ maakɔrɔba ye fɔlɔ ne donna ka an karamɔgɔ caman sɔrɔ a la n bɛ ka leçon ta n'olu fɛnɛ nɔ ye ne bɛ se ka min fɔ an zigidala denmisɛnninw ye dɔrɔn an ka ɲɛmɔgɔ bonya tɔgɔ kana ne i bila k'i ɲɛmɔgɔ dɔgɔya sinon ɲɛmɔgɔ bɛ ne na i da ma se yɔrɔ ma mais n bɛ profiter k'o yɔrɔnin fɔ kalanden karamɔgɔ 10 sɛtanɛ y'o ka karamɔgɔ ye ne bɛ waso karamɔgɔ bɛ ne na alhamdulillah bi ne fɛnɛ ni n ka groupe sigilen don fo groupe 2 groupe 3 o bɛ ne yɛrɛ bolo bi alhamdulillah mais n'i ɲɛmɔgɔ bonya i ta b'i bonya mais ni e bɛ bazin don e ɲɛmɔgɔ bɛ bazin don e ko k'aw bɛɛ kɛra kelen n'i ye karamɔgɔ minɛ k'a ka kuranɛw bɛɛ jeni k'a ka hadisaw bɛɛ ta k'a jeni n'i m'a kunkolo mugumugu i ma foyi kɛ fɔlɔ bon karamɔgɔya ye gindo di zigidalaw denmisɛnninw i n'a fɔ ne yɛrɛ ne kɔni bɛ n ta bonya dɛ mais n'a y'aw karamɔgɔ bonya bilahi aw t'aw bɔ bonya wa a bɛ don dɔ ye ne kɔni bɛ se k'o conseil de fɔ dɔrɔn baarakɛɲɔgɔn ye bon ani abima tɔ bɛ yen Seyda n kalela ala la ala min ye n da ne bɛ dɔnkili da ne ye zigida dɔ ye buguli b'u kulo la basi kɔrɔ a dɔ taara ne yɛrɛ ka basi kɔrɔ ala ye seere buguli b'a kulo la k'a ye kɛlimandala ye balimamusokuntigiw kan mi dɔn n ka mugu se ka d'a ma ka nin buguli to a kulo la n'i ka wari kodɔn jɛn'a kɔ n ka mugu se ka d'a ma ka siyɛnni jɔlɔkɔba in to a la kilisi yɔrɔ n tɛ se k'o kɛ non ne tɛ se k'o kɛ an bɛɛ ye kelen o ye kuma ye nka abima bɛ a bɔ a la zigidala denmisɛnninw an k'an ka abima kɛcogo falen n'an y'an ka abimaw kɛcogo falen o ka ɲi an yɛrɛ ka yecogo ma parce que tɔgɔ duman tɛ sigidalaw la bi voilà donc mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ yalala ko dɔ la ma sisan ne kɔni b'o conseil de di n baarakɛɲɔgɔnw ma an ka ɲɛmɔgɔw bonya an k'an ka abimaw kɛcogo falen an ka fafilanw dɔn an ka bafilanw dɔn an b'o dɔn ka kɔrɔ nka an ka karamɔgɔ bonya an k'an sinsin o kan kosɛbɛ n'o kɛra an bɛ don dɔ ye n'Ala sɔnna a ma. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ l'o la kanubagaw ayiwa aw yɛrɛ bɔra ka baba ka kuma lamɛn dɛ denmisɛnninw fana baba ko ten nɔ ko ale yɛrɛ ka fara aw bɛɛ lajɛlen kan
aw ka se ka abiyemaw falen cogoya min siga t'a la k'a kɛ komi n'a fɔ zigiri yɛrɛ bonyani don cogoya min na k'aw ka fini don n'aw yera dɔrɔn a ka dɔn k'a fɔ ko vraiment nin ye zigiridala ye ok baba o diyara n ye émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma baba folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ kanubagaw ɲɛna ɲana an ka taa baba i bɛ se k'i ka numéro di a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ yen nɔ o mago bɛ baba la mais a taara a bɛ baba sɔrɔ cogoya min na baba bɛ sɔrɔ numéro min na baba o di kanubagaw ma fana siga t'a la i y'a fɔlɔ ko n ka kanubagaw fo n bɛ se ka a fɔlɔ e n'i ka technicien n'i ka caméraman yɛrɛ la kanubaga ti tɛmɛ e yɛrɛ kan Seyda kanubaga ti tɛmɛ e ka technicien n'u ka caméraman kan parce que maa min bɛ se ka maa dɔ wele ka n'a ɲininka diɲɛ ka a dɔn nin ko in de bɛ yen o de fɔlɔ i kanu n'a m'i kanu a t'i ka numéro yɛrɛ ɲini k'i wele bon n bɛ fɔlɔ kɛ e de fo ala kana n'i dɛsɛ o ye ne ka dugawu ye parce que n'i dɛsɛra i dalen bɛ min dɔn k'olu b'i fɛ i dɛsɛlen bɛ ba i la de ola ka sɔrɔ ka kanubagaw fana fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i y'a mɛn a bɛ fɔ bi ko Baba Lagare kanubagaw de ye ne dɛmɛ ka se bi ma k'an soutenir k'an kanu k'an jira n kanubagaw la ka tila k'an sɔn k'an jira n somɔgɔw la donc n bɛ n kanubaga bɛɛ fo hali min tɛ ne fɛ ne b'i fo voilà wa min t'i fɛ n b'i fɛ voilà n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen inshallah ok kuma na o bɛɛ ye foli laminɛ bon bɛ se ka numéro di kanubagaw ma n'Ala sɔnna ma Seyda numéro ye 4 ye n bolo n bɛ numéro 2 di kanubagaw ma numéro fɔlɔfɔlɔ o ye Malitel 66 10 82 89 numéro 2nan o ye Orange 77 84 13 81 inshallah ni maa min ko ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la sisan baba man show ka sɔrɔ ka bye bye kɛ kanubagaw la ayi duma no ka muna ta Ala sɔnna ma Jɛnɛba Kamara no Jɛnɛba Fane ko ne bi Jɛnɛba fo Ala Jɛnɛba Fane yo i ɲɔgɔn man ca ne bi Jɛnɛba fo Ala ne bɛ kanuba Jɛnɛba fo isababu ɲuman Jɛnɛba Fane yo Ala mauti kelen ye ne kulela an ka Jɛnɛba la i Fane yo Jɛnɛba Fane yo i ɲɔgɔn man ca i ka baara kɛ i ka taa kana kɛrɛfɛ kuma lamɛn i bi baara min na la Jɛnɛba foroba Ala de kɔni ɲɛ b'i la i bi baara min na Fanela ka u de yo Ala Jɛnɛba Fane yo ni mɔgɔ ma dɔn n ko fama Ala b'a dɔn ni mɔgɔ nu ma dɔn Ala daliba Ala b'a dɔn i bɛ nin kɛnɛ in sigi i t'a sigi ko wari ko don i t'a sigi ko fini ko don i y'a sigi an kanu kama Ala ka Jɛnɛba yɛrɛ kanu dunuya ni kiyama kɔnɔla la ne bɛ kameraman fo ne bɛ kameraman fo i ni ce Ala k'i sara i ni kɛwale technicien ne bi ngana kɛ fo i ni ce Ala k'i sara i ni kɛwale Jɛnɛba Fane yo Fana ye numu ye ne bi bila ni bila yɔrɔ la yan ka foli se kanubaw ma ne kanuba cɛ ni muso aw ni ce Ala k'aw sara o n'aw kɛwale non baba ni jara ka tɛmɛ a bɛɛ kan ok merci baba i nana nga wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'i fo dantɛ foli min na ko nin ka kɛ ko daminɛ ye nin kana k'a laban ye kanubaw fana u k'u hakili to baba la baba ka ko ka se ka réaliser cogoya min na o bɛ diya n ye dɛ ok kanubagaw komi an kun y'a fɔ a ye aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan n ko bi tɛ n tigɛ basi min na bi dɛsɛ aw bɔra k'a ye sisan baba ye fasi min bɔ kɛnɛ kan an y'o de fɔ ye anw bɛ yan nɔ aw de kama ka se k'aw la nisɔndiya cogo min k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan an b'a fɔ ye ko aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire ba de kɛ an ka émission nataw kan aw kan bɛɛ wagati wɛrɛ